Balimao, très urgent et très bonne nouvelle et très beaucoup de révélations. Malion, billet jeudi 4 août 2022. Malien Tchena Mousso, Demiseni Makoroba, Kanyafo Bella Jelingena, Kobe Dugu Konode. Un d'abord, Yereola de Bousseran Pare, Wole Bla Bella Jelema, Chini, ne Ala Sonama, Chini. Vendredi 5 août, palais de la culture là, à partir de 14 h. Nouvelle flana, un groupe électrogène à Bora et Mauritanie à Flenie Kati, qu'a fait Bella Jelengena. Un groupe mina, groupe électrogène à Bora Mauritanie à Flenie Kati. Donc en Bora Kasoro Kati 100. Au fera image bien amno ira ola. Malion, Mali armée Bora ka koda terroriste ou ka. Amadilika communion Mali armée Bora koda terroriste ou ka. Umur terroriste muntara anga camion ba attaqué Mali armée bora ka be Atlantique be neutralisé armée orona sanno armée be ka Mali armée be ka attaqué ke fan bebi donc anga to anga armée ko amadeli bela jeli fait bela jeli nga oro famia malien o temene ko fait ka fa ngena et Mohamed Ali Bachili madame Si Kadiatuso nous keleme ka to ko M5 ko M5 bubulu de malien sekere mboko la mono nya fa ngena bi video en kadide muna o be fait ka M5 croisigi Asimi geni fere de be ka tege obulu a glana chogomina complicité mba kono mena a bela jele fo ongena bi Malien pour la première fois Mamadi Doumbia no ye lajine président yi aye Mali ministre baden e reçoit bi Mali ministre saba ou bien ministre nani ou bien duru ni ma flimet la kalaje donc Mamadi Doumbia fo comme ou be fait ka nga transition saboté Guinée président ko aga opérateur économique ou bien marchandise di Malima awa uba prix no ya fana ambe guinéen befo ala ka barka do la jine ka bela jelena o anya information do sur 100 mais malien shi na paniquer de ko la san wata la keleme kaka armée bla alerte la kaka sur sou be défiler la Mali ni Côte d'Ivoire frontière yoro la donc o kuma be ka fo même kuma gelen ngani fo kele tena ke Mali ni Côte d'Ivoire je ne pense pas donc oro ne ma da wula ten kosobe quoi mais mo te ko yele ma to ko donde mais anga c'est que an bela jele kan bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn an bɛ kuma filen kɛ fana ne ma fana ko Faransi taabolo man ɲi Tchadien fana ka avion ni kelen b'u bolo avion compagnie kelen b'u bolo Faransi tila ka togo bila fight la u ye Idrisi Déby u y'o bali ka bɔ yen n'o denkɛ ye u bɛ k'u sago kɛ Tchad la bi mɔgɔ minnu bɔra ka Faransi kɛlɛ Tchad président kuran bɛ yen a y'a tilancɛ a y'a jeune tilancɛ bɛɛ faga Américain yɛrɛ wulila k'a ka bɔ fanga la Américain wulila ko criminel de don ko cɛ in ka fanga bila rapidement Amérique ni Faransi u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya Tchad problème na Petini be Tchad kuna aye manifestant mun faga ali aga ni banasi pour juste parce que bora ko a la France ya ora la ambe bela jele fo mogo wulla ka chesiri ke an balma muso mu minena Côte d'Ivoire Alassane Ouattara muso mu mine ku ya libéré mogo wulla ambe bela jele fo donc mogo shikana décourager Beki bolo di ɲɔgɔn ma donc malien an yo de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna a bɛ ɲa ni ala sɔnna ma mɔgɔ si kana décourager an bɛna image yɔrɔ la ani prévu bɛɛ lajɛlen malien bɛɛ lajɛlen bɛna ye san nɔ donc ko n'an bɛ taga an bɛ se malien bɛɛ k'i préparer prévu filɛ nin an bɛ prévu yira bɛɛ lajɛlen na donc voilà a filɛ nin voici les images voilà donnez-moi une seconde. Kanya groupe kura sɔrɔ dɛ voilà groupe voilà a photo filɛ nin malien a yɛrɛ ka image lajɛ an foli bɛ bɛɛ lajɛlen an ni bɔlɔ do donc k'an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye donc a yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka kuma image la cogoya min na c'est à dire que an ye groupe électrogène caman de sɔrɔ donc vraiment an balimacɛ dɔ bɔra ka kuma ka san nɔ mais an bɛna image tɔ fɛngɛ parce que dɔ ka appel balila ka dɔ kɔrɔ donc an bɛna image tɔ bila aw ni an bɛ jɛ an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen na dɛ transition mɔgɔw ni yɔrɔ min ka ɲi an b'o fɔ ni yɔrɔ min fana man ɲi fana an b'o fɔ dɛ donc maliyɛnw nouvelle duman dɔrɔn de bɛ yen bi rien que des bonnes nouvelles aw ni an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali gouvernement groupe kuraw nati groupe ninnu de filɛ nin ye y'a camion ye voilà groupe ninnu de filɛ nin ye aw ɲɛ b'a la. Unatɔ filɛ nin an ɲɛma la n'aw ɲɛ m'u la bɔlɔlɔsiraw kan n'u kun dagalen bɛ yɔrɔ dɔw la mɔgɔ dɔw y'u filmer k'u bila terrain kan bon a filɛ nin n'i tɛmɛna Kolokani na dɔɔni dɔrɔn sɔni dɔrɔn bɛ don Bamakɔ
on est bon coaché à tête de Claude Damado Cadron, Claude qui m'a donné à l'entour pour les pleinement fli, groupe de fleurs. Voilà, ne groupe mais ni Alassane Mega, d'abord coupe na, wandre malla, dans la gouvernement disposition taka groupe, on nati groupe, c'est-à-dire so groupe, anyamala. Voilà, Mali tara groupe de sang, voilà ça courant teke bise ka noga chukona, parce que Côte d'Ivoire, angeri merme, France ambassadeur de Bora Kafoko, Côte d'Ivoire be fait ka courant teke ana le 7 août, donc au tek kebara dumanye, donc Mali gouvernement a ka disposition ta, ame Mali gouvernement fana fou, ko bega bo ko yere wolo ka wole be bela jelema, bela jelen ka bo yere wolo débouche rempart, chini vendredi palais de la culture là, ni juma seli bana malien be kata nyogon soro palais de la culture là, ko opération bonnet bleu, a rendez-vous demain 5 août au palais de la culture à 14h après la prière. Bega nyogon soro et fengela et palais de la culture là, yere wolo ka wole be bela jelema. Malien oro temene ko fe ka bala. Fenga présent et la dîner présent, no e Mamadi Doumbia. Ayanga ministre Baden de reçoit bi Malien amena photo boka ira aula ame Guinéen faux ame Guinée présent faux wallahi les Guinéens toujours ils ont toujours été anyata là au palais Mohamed VI. Le président de la transition chef de l'État colonel Mamadou Doumbia a présidé ce jeudi 4 août la session ordinaire du conseil des ministres pour la première fois qu'a conseil des ministres Kenny Jamanawere ministre la Guinée présent. La Guinée présent de flèche à conseil des ministres qui est Mali présent, Mali ministre ou yede, à ministre ou flèche et malien. Donc, avec combien de ministres le conseil, voilà, tenu sous les lignes de renforcement l'axe de coopération Guinée-Mali, dans un élan panafricaniste, 5 ministres maliens présents en Guinée depuis hier, y compris président de la République serbe du Mali, à son homologue et frère, son excellent colonel Mamadou Doumbia. En détail, sont retrouvés ce soir dans le compte. Liste des ministres de la délégation, le ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale, le ministre de l'administration territoriale, le ministre des Transports et des infrastructures, le ministre de l'économie et des finances, le ministre de l'industrie et du commerce. Malien, ou photo bela de flèche. Ou tara la Guinée ou reçoit kou keina fo Guinéen ou iradi. Et la Guinée comme malien fait des maliens. La Guinée présent de flèche quand un ministre ou reçoit ou il conseil des ministres là à photo flèche des maliens. Flèche ministre job flèche là la Guinée voilà. A photo flène angata la colonel Mamadou Doumbia ani anga ministre de jolé flène orola a photo era flène voilà ninkera la Guinée de la Guinée palais présidentiel là ala ka barka do Guinéen na wallahi les Guinéens ala kanto nyogoni Guinéen ken be malien fait Guinéen be sa malien no fait wallahi quel qu'en soit alpha kata segu touré la fo bi vraiment la Guinée kaw ma malabla ala kanto nyogoni la Guinée kaw que Dieu bénisse la Guinée malien Abela Djele ya isanno. Donc, on a oro sur ça non. Maintenant, on a information misro. Comme Mali sur sou. Kouye terroriste mogo ni quoi de fara entre 5 et 6 jours. En même temps, ou beka terroriste glam bene fana. Et ma France tala terroriste de la bene, ngate bene terroriste là. O fana beka kuma bene nga Canada. Ni France tala ka sur sou bla bene dro awa terroriste commence à groupe kura de former bene. Ngata photo là ni. Ka al-salamaru na beneo. Ignoro. Ama esoko beso iko kariko bebe ywa bene temo naka be garimo. Depuis France taraka aka sorosu défouler damna bene dro. Ma o yete rusu bla kata bene. O be kan ke fambedi. Sisa bene fana be ka déstabiliser sisa non. O be terusu bla kata Togo, o be terusu bla kata Benin. Donc Mali yere wula ki jo, Mali be ka ta o gembi. Mais ama fo président Simina ki sigini kele ma ban halibi, kele ma hal damne folo. Oro ko samba fo na ka erreur chamambe ay bo erreur kono mogo na mayi agara graoula ambe sigi kuma inka. Il faut travailler avec la force du changement malien oro temene ko fe ka bala abela jele yayi sisa amena do révélation de konana abela jele ngi ko le Tchad n'a désormais plus de compagnie aérienne nationale. La compagnie Tchadienne Airlines est dissoute et mise en liquidation. Utara Tchadien ka avion airline fana chisan France de bena o sansan ko katay ina fo que Mali société o sa tukum ga kutay de ni France tariga dugula abe système de blaimu mato be dese yere kro ale bi ga société bessa abika jamana katay ube ko de ke Tchad ube ko de ke Benin sisan ima terrorisme be Benin sisan non donc anya fo bela jelingena malien ambe kan bolo di nyogoma a malien amena révélation flanam fana ke san non abela jele ngoro yi anya information soro bela jele bora kalama. Bon, Mali armée fana opération chamanke opération kondana ou ye armée déployée kataka Bougouni
kata Sigasso, kata Kologani, kata Kayi, ou bien opération ke a yoro bela, ou bien aratisasi ke a yoro bela, terroriste fait fagali ke, anga armée ou la ka bela djelen, ka be bombarder, ka be déplacer, anga drone de circulation fana be menaka, do fana be Tessalit Mali Nord là, avion de OPN sans pilote. Donc Mali armé jusqu'aux dents, beki daka sinogo, l'armée malienne est en train de montrer en puissance. Donc mogoshi kana joro o là. Seulement sorasu te politique doron de don, ambo de fouina, ou ka politique de changer ou te cette politique là. Anga armée flené à là. Quand dans les régions de Koutchala, Bougouni, Nara et Sigasso, les priorités opérationnelles ont porté sur la précision des renseignements et les recherches des terroristes. Yaro, au semaine armée a communiqué là-dedans. Bon, Yaro Fratougouni, la priorité opérationnelle ont porté sur la consolidation de la population et de la position des femmes, notamment à Menaka et Tessalit, sur la précision des renseignements et les recherches des terroristes. Donc, Mali Sourassou, quel est le détachement de la Menaka? Avion me moun na sans fait, avion me ka renseignement ta. Donc, nous y a terroristes autour de bon djigouka. Donc, l'armée est en train de faire son mieux. Ampekato armée ko, ampeka armée demain. Orote men ko fe ka bala Malion. Maintenant, révélation que la meilleure révélation du siècle. Malion. Madame Sik Kedatousso. Malion, billet jeudi 4 août 2022. Ou quel est kata M5 fabrication misigi? Ni Madame Sik Kedatousso bala, ni Mamer Ali Bachili bala. Malion, mena secret de fo onyenabi. Ou ka objectif folo. Ou tara shogeli voir de folo. Ni Mamer Ali Bachili nous la wakati de la. Ko fo M5 de kabona ka candidat. Aye kuma ina mede. Ou ko shogeli ma. Ko M5 ka bona ka candidat. Shogeli ko Sorassou be oromi kalebe. Oma be o made. Ou wura parce que ka objectif de l'ore ou te fait Sorassi de ka sigi kana fangala. Voilà l'objectif du nouveau M5. Awa, on est parti politique mounou woulembe ou be dabe flekelena. Franci bou kalama ma fa mouni Franci be kuma téléphone na de. Mais en tout cas, on va Franci défend indirectement de nous ka tableau yé. C'est ça. Ou be wouli ou ka objectif folo et tu me san non. Ou be sogeli fegaya. Nous e M5 tigia pochi sogel là. Ou be parti politique mounou fana ko koluma son. Nous e fenge comment on appelle là enfin comment on appelle là le magistrat là. Atoko borangono. Donc, ou bon de fragnon ka san non. Nous tege di nyogo massa Malion. Ou be wouli, nous y force soro. Ou be na moun defo, ou ba foko Assimi te présenté. Ko colonel si te présenté. Ou yere be fanga di ou yere man nyogo che. Ou yere be ka nyogo protéger. O de plan bu bolo di jukoro. Aya ere marqué Madame Sik Kedatousso ou ye kuma do fana fo. Ou go hali coup d'état ko kuma be nununda. Meno fana bo aw na ngola me nyogo fe. O matla ko bara la de. Nous me fait ka transition déstabiliser de. Nous me fait ka fanga impoede a segera fleni aw nanga janga anga aw ka mogo do kuma kana me be ka mu fo agara dane de la kana de aw yere ku kuma kana me u be ka kuma mu fo ya no na ka soro ne jamana jokandi Malian aw nangola me mal géré peut aboutir à un autre coup d'état. Est-ce qu'il y a comment il met? Un coup d'état mal géré peut aboutir à un autre coup d'état. Oba ira kafo coup d'état mogodo da fuga orolade. Ko un coup d'état mal géré peut aboutir à un autre coup d'état. Malion. Ayaw aketo mena oro kala au nambe je kala be nyongo fe. Ko un coup d'état mal géré peut aboutir à un autre coup d'état. Ou n'anga janga la meñon fait. Ko coup d'état avec wakati mina, ko généraux do kumbe coup d'état la. Ko me ko kolna duru doron de donen do. Mogo do da foka ou ka conférer de. Ko ni ba sidibe re sigilin kluba la. Donc aya oro la jede.
un coup d'état mal géré peut aboutir à un autre coup d'état. Ou ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ko fo Choguel de ka far'u kan ko M5 ka bɔ ni candidat dɔ ye Choguel ko Assimi mana ko n'u bɛ ko k'o kɛ ko ni Assimi ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye kuma in lamɛn dɛ u taara de u bɛ fɛ de Choguel ka fara ɲɔgɔn kan M5 ka bɔ ni candidat dɔ ye mun ni sɔrɔsiw tɛ kelen ye a ye kuma in lamɛn dɛ u ka laɲini de M5 ka candidat dɔ ta k'o choisi élection nata la Mohamed Ali Bathily de la ka kuma nin fɔ Choguel k'u ma k'an ka jamana sécuriser ko n'an bɛ ko kɛ k'an ni sɔrɔsiw ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Choguel ye kɔnɔnajɛya mun kɛ u wulucogo filɛ nin ye ni ko ni Choguel ma bɔ yen ko Choguel bɛ fɛ sɔrɔsiw de ka to fanga la ko Choguel bɛ ka démocrate mɔgɔw la gosi ko ni Choguel ma dégager ka bɔ yen u ka objectif kelen ka Choguel affaibli ka M5 bɔsi Choguel la n'u ye M5 bɔsi Choguel la sa nɔ u bɛ sɔrɔ ka na ni candidat dɔ ye ka sɔrɔ k'a fɔ ko sɔrɔsi t'i présenter n'u ye mankanw ci sa nɔ Faransi bɛ bɔ k'u supporter Mali politicien minnu fana bɛ fanga nɔfɛ olu bɛ taa fara u kan u ka complice minnu bɛ CNT kɔnɔ olu fana bɛ tila ka taa fara u kan donc pression bɛ bonya Assimi tɛ se k'a présenter o la Maliki Diaw tɛ se k'a présenter o la Colonel Sy tɛ se k'i présenter o la o plan de bɛ ka marcher ni M5 kura minnu sigilen bɛ san nɔ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ ka Assimi de viser u tɛ Choguel nɔfɛ dɛ mais pour que u ka Assimi na sɔrɔ il faut que Choguel ka affaibli de M5 fɛn bɛ Choguel bolo u b'a bɛɛ bɔsi Choguel la n'u y'a bɛɛ bɔsi Choguel la sa nɔ u bɛ sɔrɔ ka wuli sa ko awa k'u tɛ sɔrɔsi fanga la bi u tɛ sɔrɔsi fanga la sini Maître Tapo bɔra k'a fɔ awa Maître Tapo bɛ ka kuma mun fɔ ni Madame Si Kadiatou Sow Mohamed Ali Bathily a n'a politicien fɛn bɛ u bɛɛ da bɛ file kelen na a ye exemple kelen lajɛ u taara u ka M5 conférence sigi don min na Maliyɛnw a tilancɛ bɛɛ tun ye IBK mɔgɔ de RPM donc ni ye complot kura dɔ de dilantɔla ye Assimi ninnu yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ caman bɛ complot in na hali bi Mas ka émission na commerçant dɔ kumana o ko hali ka fɛnw prix dayɛlɛ ko sɔrɔsi dɔw b'a la dɛ ne kan taara sɔrɔsi min don mais ne kɛlen bɛ mun fɔ an na a yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn ye koyi Assimi a yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn wele a ka ɲɔgɔn ye mɔgɔ kɔrɔ ninnu a k'u dégager ka bɔ kɛrɛfɛ bɛɛ frisirelen bɛ mɔgɔ bɛ ka sigi aw la bon ninnu bɛ ka nin mun dilan nin ye u kelen tɛ fanga tɛ ninnu na dɛ an bɛ sigi kuma in kan fanga tɛ ninnu na dɛ hali sɛ tɛ ninnu kɔ mais n bɛ mun fɔ aw ɲɛna fɛn mun b'u kɔfɛ o ye Faransi de ye indirectement a bɛ bali mun na dɔrɔn u bɛ wulikajɔ daminɛ u b'a fɔ ko u tɛ sɔrɔsi yɛrɛ de fɛ bilen ko sɔrɔsi si k'i ni présenter donc an b'a la ko Assimi k'i présenter ninnu ka plan ye mun ye ka wuli k'i jɔ pour que k'o bali sɔrɔsi si kana na ni sɔrɔsi mana sa o ye sira dayɛlɛlen ye Zomba Kulew ye donc Zomba Kulew bɛna fanga in ta u b'a kɛ lemuruba ye u bɛ Mali k'u sago ye u bɛ sɔrɔ ka Faransi wele i n'a fɔ Adema ye mun kɛ wagati min na u b'an ka avion minnu ni Assimi y'a san u b'a bɛɛ ta k'a bɛɛ feere barama feerelaw ma ani show dilannaw ma u b'an ka avion tigɛ ka tila ka Mali ta ka feere fila dɔrɔn la Faransi ma o plan de bɛ sen na indirectement kuma segere de fɔlen filɛ aw ɲɛna Choguel ko k'ale bɛ Assimi de kɔ u ko Choguel ka bɔ Assimi kɔ ko Choguel ka tugu M5 kɔ Mohamed Ali Bathily de la k'a fɔ a video kɔrɔ bɛ yen diffamation tɛ dɛ a video kɔrɔ bɛ yen awa ko conférence fana tuguni u ko tuguni u ye kuma kelen fana fɔ u ko un coup d'état mal géré peut aboutir à un autre coup d'état cela veut tout dire donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ninnu bɛ mun nɔfɛ bi o ye fanga di ni M5 kura min sigilen filɛ nin u ka objectif kelen ka fanga in minɛ ka ku ta ye après transition u b'o de préparation na n tɛ n dogo aw la donc u bɛ ka mɔgɔw fara u kan sisan nɔ u bɛ ka baara kɛ c'est à dire que u bɛ ka baara kɛ ji jukɔrɔ donc ka ɲɛfɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna ninnu ta tɛ Mali ko ye dɛ ninnu bɛ yɛrɛ ko la awa ninnu bɛ fanga ɲini la awa fanga ɲininaw de don k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ o yɔrɔ la pewu maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka bɔ kalama o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ tuguni maliyɛnw n bɛna mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛn si kana décourager an bɛ kɛlɛ na n y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen na an bɛ kɛlɛ min na ça peut aboutir à beaucoup de choses mais maliyɛnw n bɛna yɔrɔ dɔ fana bɔ k'o yira aw la an bɛɛ bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ nin yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ an y'a mɛn tuguni ko 10 000 combattants ko o bɛna bɔ fɛnkɛ mɔgɔw la sema mɔgɔw la ko kana fara awa ko bɛ ka système de sabotage filanan fana kɛ ko kodɛm mɔgɔw ko k'olu tɛ don CNT kɔnɔ sisan u tɛ fɛ constitution ka yɛlɛma ni constitution bɛ yɛlɛma sa u bɛ fɛ k'o fana préparer u bɛ ka kɛlɛ fila de préparer Mali constitution kana yɛlɛma u bɛ fɛ constitution kɔrɔ in ka to yen parce que u bɛ fanga di olu ma u ka kɛlɛ filanan ye jumɛn ye sɔrɔsi si kana na fanga la awa ni M5 kura in ka laɲini y'o de ye ni M5 kura min sigilen bɛ Madame Si Kadiatou Sow
ani fenge comment on appelle là awa gouvernement ici wakati imaye ou welela ku kana do gouvernement na u chama yu ban parce que akilla ko bandaw genen ko fe ko sogeli mana sigi ko peut-être ko surasu tena kalo saba kalo nani ke bli ali mogo do idenga ne wele ko chaite bo surasu ko wa ko surasu melemba e kalo fla kalo saba ko betla kan ngalo ngabui parce que dalembe France la France be mun fo dalembo la comme shima se ka ke u bolo ko ni fanga be binde fanga ma se ka bi sisa wula ka ke kele yere di san sino be ku yu de krefe u sigi ka fanga ila je u nye woni la u bolo ko asimini shogeli ko be da se yoro do la katena teme kalo nani kalo duru ka ku be bi mo do yere o fonna dugo la ko se ku tungara kana tugu surasu ko ni surasu be bi ala teme ni emsen kura mi sigile fle ne o bolo de ani politicien nu munu be fe fanga ka dafri a beninga janatike che olu de bolo be nyogon bolo dugo la u be ka bara o barake bi surasi si kana ke candidat ye awa pour ko kana ke comme sogel de be ka surasu jugoroma tinti u be sogel de bi no sogel lili tike ka sogel ka M5 récupérer u bebe bo ala teme bo foko insécurité be u be tla ka botuguni ko non ko la vie chère c'est ça u yuka réseau activé u bebe réseau kele de la de nunu be dabe flekena awa u bebe réseau kele na awa be ka la ngini te dowere ye ka fanga yin binduguma ou amunu be sente kono wo amunu be kofela la wo amunu be ka boko premier ministre ka démissionner aya la te ko tugura ngoko tugoya mina adema mogo bora ko premier ministre ka démissionner sente nyamogo ya o flanan o be adema de bulu doni mariki jawte adema de be sente ta adema clan de be sente ta on de bora ka lettre resebe ko sugali ka démissionner o de ki jugu gere yere la flanan fara tuguni u bora ataki be ka ke wakati mina o keru nisonja wakati de ni esega nunu ye bi sans prembe jigi mali kono bi ni esega nunu ye bi asimi be dese ni esega nunu ye bi fem be ka geleya be ka wuli ka asimi gen ka sogeli gen en tant que sogeli kungolo be nunu te lafia parce que sogeli de be ka asimi protéger parce que ba do surasi ka donia ma bon ko so bete parce que surasi de ba ani kele ko ya jugugi a surasi fefe na ali sanu go yode ke ki noro shek murubo jera ko kamale jamana de bo surasi be tende de surasi be tene ma yo kumbe ka shogali kele indirectement ka soro shogali de brifini ye nunu uni politicien che awa chembe be kana dondoni malion ne tate ko shogali ku wallahi ne be transition be di fe mais billahi uka ute shogali no fe de ute fe surasi do de kana ni surasi do nana uka ngomi jenna pew parce que be boru koro kalama u bina ute fanga soro awa nyabu fe la Atlante be milliardaire di c'est des gens très riches fantante nunu ye de nous ye mali poste te o mamunke awo be fanga de nofe be fanga ko kele de la sogelu ko kele te billahi ute sogelu nofe o be asimi de nofe me ka kuma tiye de fo onyena parce que u be bolo ko fanga en bebi awo uka secrétaire de wreye u be fait de ki fara nyogon ka uni politicien munu me krefe u klakla le do soni be kadro o be bu fara nyogon ka ke groupe kele ndro ko boko fanga ka taka kute surasi ko labli o de plan tracé to la fleni o la to vicheru be kana ou be ku profiter fin bela jelina donc a fo nyena malion restons vigilants surasi nous fle tout ni do tout jigdo o la to ne be surasi na jaw hina bumne ni ko ya surasi soro u yere di do parce que surasi de tarani mo kelon ta ka tuke kata CNT fa ou be ku sago ke mo la ou be ka tension bela gushi ou te denyuma sife ni e mo nyuma intro bi kele ambe bisigira tellement ou ka virus dona surasi na hal ni ala jigira ni surasi be siga hali alala ni SA mankuna haluga SA changement chama do akon wallahi ni alni isa jigira ala kira ka jigi ni SA betla ka arab ni alni mogo do ye ala korofo u ba rapport ke ko a ko nde fora ala made tellement ou tromper kadi tellement ou bluffli kadi bina ou be fora rapport de là mais premier ministre ye 200 millions di doma ya fede premier ministre ye 50 millions di seko tungara made o be noté ko ni essayer kelengelena kasoro tienta sila ou be ça dit neta do au be et puis muso na fiki do de be ka au gérer quoi ça dit au to de ko banere ye quoi mo ba o fait ambe fa ka kisi do anyete o be ka wuli côté bela bon na amunu be ka o deme abeka ay ben le cerveau borabi ay mu fama do go bela ça dit be de diminuer do be froselen do baga sidi koma bora bebe ka bo robela c'est-à-dire que ni fanga de mebaga ni kina ka blalo fanga bindola di ante fanga bina bina ambebi mais en réalité ante fanga maîtriser kosobe mais munu ma maîtriser auto lu fana fait ante fanga don au kuma marfachi de la au nana munu me fait ka fanga glan ni intelligence boula ni faso kanu boula auto lu fait au ni zone ni kalamanchu de kadi au no lebe baroke au no de be yele kenyon fait
jamana si tɛ jɔ science fiction na jamana bɛ jɔ ni jamana den ɲumanw de jamana den jugu tɛ se ka jamana jɔ mɔgɔ min ye fɛn tiɲɛ o tɛ se ka dilan tiɲɛnikɛla baara ye tiɲɛnikɛla de ɲanikɛla baara ɲɛma awa ba ni surugu tɛ bɛn c'est à dire que ba ni surugu o tɛ bɛn kulu kelen kɔnɔ a bɛ fɛ ka mun kɛ an bɛɛ ka bɛn dɛ an bɛɛ ka bɛn dɛ minnu ye jamana détruit ala ma jahanama da ka arjana da ala b'a ka danfɛn bɛɛ fɛ o munna ala ma bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka taa arjana kɔnɔ c'est à dire surasiw bɛ ko dɔ imaginer i b'a dɔn ko nin surasiya yɔrɔ de a bɛn ni ala na kɛra cɛ ça fait très mal mais u tɛ mɔgɔ lamɛn an bɛ ka nin bɛɛ kɛ an bɛ ka nin bɛɛ kɛ u t'an ka kumaw lamɛn aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ko bɛ ka taa bolo min na bon n'an m'aw kɔlɔsi ninnu bɛɛ de bɛ n'i fara ɲɔgɔn kan ninnu bɛ ka complot de tracer u bɛ se k'aw gɛn cogoya min na la vérité est très dure mais il faut l'accepter an b'aw ɲuman de fɛ anw de b'aw fɛ ala b'a dɔn a kira b'a dɔn an nata tɛ aw kan mais il faut qu'an ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna ni tiɲɛ fana fɔra aw bɛ dimi bon o b'a yira bɔlɔ to mɔgɔ bɛ siran mɔgɔ bɛ siran hali surasi fanga ɲɛ parce que u tigɛlen bɛ mun na dɔrɔn n'a taara marifa ciyɔrɔ la dɔrɔn oui chef an tɛ oui chef la dɛ an bɛ politique kɛnɛ de kan a bɛ mɔgɔw lamɛn de n'an ma mɔgɔw lamɛn a bɛ taa bafa ji la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna a bɛ sira min kan a bɛ suicide sira de kan n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'a ye Segu Tunkara ka kuma mɛn o don n'an ma mɛn fana ala ka to aw ka mɛn an ŋɛni b'aw kɔ an m'an kɔnɔ jɛya aw ye mais aw t'anw fɛ dɛ an yɛrɛ bolo an bɛ k'aw gêner yɛrɛ aw yɛrɛ bolo bi mais ala ka tiɲɛ bange an ŋɛni taa Maliko de an bɛ k'aw sauver de n'a taara yɛrɛ di aw fagabagaw ma warani min ko k'a kun ci n'i y'o kun ci ɲaman t'o la dɛ an ŋɛni bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman d'aw ma sinon aw bɛ sira min kan bilayi aw bɛ suicide sira de kan muso nafigi mun b'aw kɛrɛfɛ k'aw ni bɛɛ bila ɲɔgɔn na a b'a ka fanga tiɲɛ o biarɔ ne bɛ vidéo ne bɛ nin kuma in fɔ ne ka vidéo n b'a fɔ ne kɛlen bɛ dugawu kɛ ala ka barika don fanga in na ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ